Bisu in ta nafila di mɔgɔw ma. Bisu in ta nafila bɛ bɛn sunkalo su 9 ma. An b'a fɛ ka don ka bisu in ta nafila di. Kitabutigi ko bisu in ta nafila bɛ bɛn arakan 8 de ma. Arakan 8 na arakan 1 o arakan 1 i bɛ fatiha siɲɛ 1 kɛ n'an k'a ma ko bisimilahi sɔrɔ. I bɛ sɔrɔ ka tabatiya da siɲɛ 3 kɛ ka kul huwallahu siɲɛ 3 kɛ. N bɛ segin a kan. Arakan 8 a bɛ bɛn salam bila ko 4 de ma. Arakan 1 o arakan 1 i bɛ fatiha siɲɛ 1 kɛ ka tabatiya da siɲɛ 3 kɛ ka kul huwallahu siɲɛ 3 kɛ arakan 1 o arakan 1. Ni maa minnu tɛ se tabatiya dara olu bɛ se ka kul huwallahu kɛ siɲɛ 6 arakan 1 o arakan 1. Mais n'i bɛ se tabatiya dara a kanunen don i ka tabatiya da siɲɛ 3 kɛ ka sɔrɔ ka kul huwallahu siɲɛ 3 kɛ. O de baraji ka bon. A ko kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila seli ko a nafila in selilen kɔfɛ ko Alahu Taala b'i tɔgɔ sɛbɛn ka fara a ka jɔn ɲumanw kan. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Maa minnu bɛ fatu k'a sɔrɔ ni Alahu Taala cɛ ka ɲi ko ni Alahu Taala mako bɛ se ma don o don o b'a sɔrɔ i ni Ala cɛ ka ɲi. I tɛ fatu k'i to kunangoya sira kan fiyewu abada. Maa o maa n'i sera ka bisu in ta nafila seli e bɛ sa don min o b'a sɔrɔ i ni Alahu Taala cɛ ka ɲi ko Alahu Taala b'i tɔgɔ sɛbɛn ka fara a ka jɔn ɲumanw kan jɔn kisitaw kan. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli Alahu Taala b'i tɔgɔ sɛbɛn fana kɛrɛnkɛrɛnya ma Alahu Taala b'i sɔn baraji la i n'a fɔ maa minnu ye Alahu Taala barikada maa minnu Alahu Taala ye hɛrɛ kɛ maa minnu ye n'o ye Alahu Taala wale ɲuman dɔn olu kan ka baraji la mɔgɔw kan ka baraji min ɲɔgɔnna sɔrɔ k'Alahu Taala bi o baraji ɲɔgɔnna d'i ma. Kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli ko Alahu Taala b'i sɔn baraji la i n'a fɔ maa min ye kuranna kuru kalan k'a ban o tigi kan ka baraji min sɔrɔ k'Alahu Taala b'o baraji ɲɔgɔnna d'i ma. Kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bisu in fana ta nafila seli ko i bɛ sa don min Alahu Taala bɛ alijinɛ bonda 8 bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ i ye i bɛ min mana diya i ye i bɛ don o kɔnɔ nɔgɔyara k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'an y'a kɛ Ala k'a minɛ